بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Ambalima DMS TV la jabako malikono malikoka ngafuluni walino dombe obela jelini aw munu tisege atini na habi anga jemukan la jemukan munu bi passer DMS TV au sanfela la ni aw sigili o jemukan do keneka ni o tokoy doni bo ka kene ale jemukan ni bi doni bo wele kana kuma alislamiyata to golino ko fokata si anga société ra kono fe munu bi ke ka kuma uluka alhamdulillah bi ni asigili o keneka ambe alla jabaka bela jelin fo munu ba la réseaux sociaux fait no kala YouTube, Facebook, Instagram ona nyona chama munu fara bi fega uselo anga jemukaina ugataka numero mu be kateme ekran dugumani wakati na ubota ni ala sona ma ni anga nyama ya bulu ma ulube nyoko soro ne reso marina abiele no par Fatoumata Bari réseau Albatul communication otigide do amba fo ka wali nyando ambe ay wele bla mo no bi so marina oti mo do wole malikono malikoka ale te do o Imam Yusuf Bagayogo ni ale fora dro mo hakli be jigi furu so kunganko la sabula mo mi do centre ba yara bolo centre mi no to furu jigi ya so centre furu jigi ya so ale sigile no ambala ka oye fokata si an fala ka ma sabula ni go furu ye ma fla de to fo fa che ani muso alhamdulillah ay wele bla imam ma so marina akana kuma anye furu ka furu mi ni ale fembaye alislam ya yara josimba do inshallah komi an kalan ton kalande fitinu ye imam yarabiya amena kuma dama anga bitam fana ye ori furuso gelaya amena kuma orika amba fo imam mako assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah imam DMS TV jama bela jelenya bila fulikan memi bulo kalasi ala jabako manwakatina. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira. Ami ala tanu kala barkada ka folidi awirema DMS TV barakela bela jeli anyamo ya so mo fe be baraka amba bela jelen fo ka folida o ma mo fene dana ya takada kan wole kana au ka plateau ka ambe foli kerenga ka wodi awirema ani fla baga o fa bela jelen fe amba ina Allah taala fe amena baroke fe mo ka ala ka ke islam manto amina ya rabbi aywa imam yante kuma janya amedo anga tem konnala ina fo anya fo ando ngona ambena kuma furu de kan imam furu so ere furu kuma ka chabi monde nani gelaya mbe furu kono mbe gelaya la se furu no mo ni ko alhamdulillah ambe il faut que barkada plateau minansi l'inflaka surtout thème mbangolo bi amba do thème don abe adamadia concerné parce que ni ko furu dine côté oui adamadia est sinsinande abe bela jelen kunka bo surtout anga jamana kono ya furu ye femba kosobe parce que on fait un dambe be soro furu de la bokulu ma o be soro furu de fena kono wa adamadia est saniana ana sabatila o be soro furu de fena kono la furu mini ala ya ke sharia kadi adamadia ma kabi anfa adama alayhi salam alayhi dana wakati mina ay anfa adama kelinde bogo ka to kadini fiala anfa adama ay wakati ke akelinde do nyamba la ale nono ya warati akelen ko nyana fi nana mine minke aduskun commencera ka kuma ala fe anyambe danfen tawla olu bela jelen suguya chaman do ngale suguya kilim pedro ni do o Allah taala ka masaya kono nana amba hawauda ko fara anfa adama ka furu daga uni nyogonte wode la ambe ko kanye adama dunye furu sirati do parce ambe boro anfa adama anamba hawaude la wode ba anke adama ni hawaude wala ala furu ke sharia ye kado adama dia yere kono parce anfa adama na amba hawa o mamma ga nyogona fiu fo anfa adama ka amba hawa furu
dɔw ko ka furu fɛn kɛra kalimate shahada de dɔw yɛrɛ ko ko ka salatu kɛ kira Muhammad kan sallallahu alaihi wasallam ko de kɛra an ba Hawa furu fɛn a mana kɛ cogo cogo furu de dagara u ni ɲɔgɔn cɛ wa furu kelen de fana ɲinina an fɛ fo ka taa dugukolo meleke ala y'an dan ka na n'an ye dugukolo sanfɛ k'an ka bugun ka caya mais o cayali o ala ye sira kelen pe dɔrɔn de k'a la sariya ye sira kelen pe dɔrɔn de daga k'a fɔ ko adamadenya bɛ se ka bugun ni o sira ye n'o ye furu sira ye o de kama Alahu Taala ye adamadenya saniya ni furu ye don na dɔw ka kumakan bɛ yen Alahu Taala ye aya min fɔ kuranɛ kɔnɔ ko walakad karramna bani adam k'an ye adama n'a denw bonya o bonya min filɛ dɔw ko ko adamadenya bonya k'a bɛ hakili de nɔfɛ ko ala ye hakili min di adamadenw ma mais dɔw ko ayi ko bonya tɛ ko ala ye furu min di adamadenw ma ko furu de kɛra ka adamadenya bonya ko parce que kuma dɔw la hakili bɛ kɛ mɔgɔ dɔw la mais n'a ma adamadenya bonya kɛ n'o ye furu ye n'a ye taara baganw ka baara kɛ baganw ka sariya de bɛ boli a kan ka to adamadenya kɔnɔ o ye jumɛn ye furu tɛ baganw de fɛ yen bagancɛ ni baganmuso olu bɛ se ɲɔgɔn ma furu t'olu fɛ a sariya t'olu fɛ mais ni olu ye den sɔrɔ siga foyi t'a la den ni bagan den a bɛ danbeya ka taa baganmuso tigi de yɔrɔ bon adamadenya la n'a kɛra ten nɔ fɛnɛ ni cɛ ni muso sera ɲɔgɔn ma k'a sɔrɔ den t'aw ni furu t'aw ni ɲɔgɔn cɛ ni den sɔrɔla sariya ko ko baganw ka kiti de bɛ boli aw kan k'aw to adamadenya kɔnɔ parce que ala y'aw bonya ni adamadenya min furu min n'aw banna o furu ma ka taa baganw ka baara ɲɔgɔnna kɛ o la bonya bɛ wuli ka bɔ aw kan aw bɛ kɛ baganw ye baganw ka kiti bɛ boli aw kan o la ni den sɔrɔla kulonkɛ sira fɛ sariya la a bɛ danbeya ka taa ba de la a tɛ danbeya ka taa fa la nin bɛɛ lajɛlen fɔ kun ala ye furu d'an ma kun min na ka adamadenya saniya ka adamadenya bonya cɛ ni muso an ka se ka ɲɔgɔn ɲɛnafin bɔ an ka séjour kunkurunin kɔnɔ cɛ ni muso an ka se ka ɲɔgɔn dusukun na ɲagari an ka séjour kɔnɔ wagati kunkurunin cɛ ni muso an ɲɔgɔn ka hɛrɛ ni ɲɔgɔn ka hɛrɛ tana an ka jɛ k'o partager ɲɔgɔn fɛ parce que adamaden kelen tɛ se ka ɲɛnamaya kɛ cogo si la o de la furu kɛra sariya ye nabi ɲuman bɛɛ ka sariya do fo ka taa dugukolo meleke ala ye siranya t'a to mɔgɔ k'i ban furu ma adamaden kasi t'a to mɔgɔ k'i ban furu ma n ka limaniya bonyara o tɛ to mɔgɔ k'i ban furu ma kira o de fɔ sallallahu alaihi wa sallam a ko an-nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni ko furu ye ne kira Muhammad ka sunna ye ni maa min banna furu ma k'i tɛ ne kira Muhammad dɔ ye sallallahu alaihi wa sallam a ka riwaya wɛrɛ la ko ale ka sunna do k'a ni nabi ɲuman minnu kɔnna ne ɲɛ olu bɛɛ ye furu kɛ ala ye ciden ci fɛn o fɛn ci ka nabi ɲuman fɛn fɛn ci a bɛɛ ye furu kɛ fo n'a bɔra nabi ɲuman fila la n'o ye nabila Yahya ani nabila Isa alayhi salam olu ka furu baliya fɛnɛ kun tɛ k'a fɔ ko limaniya de bonyara walima ala ɲɛsiranya de bonyara non nabila Yahya jugu y'ale faga kabira ale fitini ka sɔrɔ a ma furu kɛ Isa alayhi salam ale ma sigiyɔrɔ kelen yɛrɛ sɔrɔ fo ka taa se a ka sana yɛlɛma ale ma furu kɛ nin fila n'o tɛ nabi ɲuman bɛɛ lajɛlen ye furu kɛ nin bɛɛ lajɛlen fɔ kun ye min k'a fɔ ko adamadenya taalan de ye furu ye furu min bɛ kɛ cɛ ani muso ni ɲɔgɔn cɛ an bɛna sigi min kɛ ɲɛnamaya la an ka se k'o nɔgɔya ɲɔgɔn bolo an ka ɲɔgɔn ɲɛnafin bɔ hɛrɛ ni hɛrɛ tana an ka jɛ k'o partager an ka jɛ ka ɲɔgɔn dafa parce que an ba Hawa taara ka bɔ an fa Adama de la o b'a yira ko an fa Adama ma dafa parce que pièce dɔ de bɔra ale la o de yɛlɛma k'o kɛ an ba Hawa ye an fa Adama ma dafa an ba Hawa fɛnɛ ma dafa maintenant olu fila faralen ɲɔgɔn kan sisan de olu bɛna ɲɔgɔn dafa furu dabɔra nin de kama cɛ ni muso ni ɲɔgɔn cɛ wala an bɛ sigi min kɛ séjour kɔnɔ a ka kan an k'o kɛ lafiya kɔnɔ a ka kan an ka kɛ hakilisigi kɔnɔ a ka kan an ka kɛ bɛn kɔnɔ a ka kan an bɛna séjour min kɛ ɲɔgɔn kan diɲɛ kɔnɔ an k'o kɛ an dusukun lafiyalen ye an bɛ diɲɛ arijinɛ de kɔnɔ ɲɔgɔn sutura kɔnɔ kanu kɔnɔ hinɛ kɔnɔ hakilisigi kɔnɔ ani bɛn kɔnɔ o de la Alahu Taala bɛ furu kofɔ yɔrɔ dɔ la a ko wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون ko ale ala ka kabako dɔ ye jumɛn ye diɲɛnatigɛ nin na ko dɔ ye furu ye k'a ye cɛ ni muso dan ka bɔ ɲɔgɔn na ko munna ko n y'o kɛ litaskunu ilayha walasa hakilisigi ka sɔrɔ cɛ ni muso la parce que fɛn minnu danna ka bɔ ɲɔgɔn na fɛn minnu farala ka bɔ ɲɔgɔn na n'i ko k'i bɛ tila k'olu fara ɲɔgɔn kan olu ka sigi kɛ o ka nɔgɔ o de y'a to k'a ye cɛ ni muso dan ka bɔ ɲɔgɔn na ka tila ka furu daga olu ni ɲɔgɔn cɛ walasa hakilisigi ka sɔrɔ u ni ɲɔgɔn cɛ arahma hinɛ ka sɔrɔ u ni ɲɔgɔn cɛ walimawadda ani kanu o ka sɔrɔ aw ni ɲɔgɔn cɛ aw ka furuso kɔnɔ o de ye diɲɛ arijinɛ so ye ni furu o furu kɔnɔ hakilisigi bɛ yen hinɛ bɛ yen kanu bɛ yen makari bɛ yen aw bɛ diɲɛ arijinɛ de kɔnɔ fɔlɔ yanni lahara arijinɛ ni ɲɔgɔn cɛ o hakilisigi min ni ala y'o d'a ma furuso kɔnɔ ne balimamuso Mayiša
an bɛ ka santi ko de bɛ ka bɔ an ka furusow kɔnɔ bi hakilisigi de bɛ ka bɔ an ka furusow kɔnɔ bɛn de bɛ ka bɔ an ka furusow kɔnɔ hinɛ ni makari o bɔra furuɲɔgɔnmaw ni ɲɔgɔn cɛ kanu o dɔgɔyara furusow kɔnɔna na bi o dun bɛ ka taa taga sira min fɛ a kan ka maa siran a kan ka maa jɔrɔ a kan ka hakilima bɛɛ lajɛlen bila ka segin ka miiri mun de y'an sɔrɔ mun de ye nin sababuya ni nin ma kunbɛn a bɛ se ka taa laban mun de la a ka kan an ka jɔrɔ an ka hami nin yɔrɔ la kosɛbɛ furu gɛlɛya a ɲɔgɔn faamubaliya furuso kɔnɔ. Ayiwa an bɛ DMS TV lajɛbaga bɛɛ lajɛlen fo halisa ka fɔ aw ye ni anw sigilen dɔnnibaaw olu ka kɛnɛ kan Imam Yusuf Bagayogo ale de bɛ an bolo kɔrɔ ni o ye centre furu jigiya so yɛrɛ o tigilama ye donc an bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'a ɲini aw fɛ aw ka taa an ka page aimer k'u abonner ka tila k'aw partager ni Ala sɔnna a ma Imam halisa an bɛ to i fanfɛla la mun yɛrɛ de kɛlen don ka furusa caya bi kosɛbɛ. Alhamdulillahi rabbil alamin ni ko ninnu kan ka ɲini k'a ɲɛdɔn kosɛbɛ ni banabagatɔ wulila ko mangɛnɛ n'i taara dɔgɔtɔrɔso la dɔgɔtɔrɔ b'a ɲini ka bana diagnostiquer de ka bana sababu dɔn ka bana suguya dɔn pour que a bɛna fura min di a ka se ka bana furakɛ cogoya mun na an ka furusow de mangɛnɛ bi gɛlɛya bɛ furusow kɔnɔ furu yɛrɛ bɛ dama kasi la furuden fila bɛ ka kasi cogoya min na furu yɛrɛ fana bɛ kasi la ten parce que furu bɛ labalo de furu ye fɛn ɲɛnama de e ma bɛ fɔ ko furu sara wa ni fɛn min sara o y'o fagalen o kɔrɔ ko furu ye fɛn ɲɛnama de a bɛ labalo wa a bɛ faga fɛnɛ wa a bɛ sa fɛnɛ o la furu bɛ den fila bɛ ka kasi cogoya min na cɛw ko k'olu lafiyalen tɛ bi musow ko k'olu lafiyalen tɛ bi u bɛɛ ko ko furu jugu muso ko ko furu ni jugu o la furu yɛrɛ yɛlɛmana ka kɛ fɛn jugu ye ka sɔrɔ furu ye fɛn ɲuman ye wala furu yɛrɛ fana bɛ k'i dama kasi furu yɛrɛ kɔnɔna gannen don ni saba bɛɛ bɛ ka dama kasi sababu jumɛn de bɛ na nin de ye o tuma défaut bɛ jɔn de la a bɛ furu jugu de la wa a bɛ cɛ de la wa a bɛ muso de la wa sababu bɔra min hakilimaya la an kan k'an sigi surtout an bɛ jamana min kɔnɔ bi a ka kan an ka réflexion kɛ nin kan kosɛbɛ problème o problème n'a nana an ka jamana nin kɔnɔ kodɔnnaw bɛ sigi ka hakili jagabɔ k'a la kodɔnnaw bɛ sigi ka solution dɔ ɲini a la kodɔnnaw bɛ sigi ka jateminɛ kɛ nin bɔra min a bɛna se a tɔɔrɔ ye jumɛn ye wa a bɛ se ka kunbɛn cogo di an bɛ bana la sisan Covid-19 la a nana tuma min na kodɔnnaw farala ɲɔgɔn kan ka hakili jagabɔw k'a la ka solution dɔ ɲini bana o bana n'a nana hakilimaw bɛ fara ɲɔgɔn kan ka solution ɲini a la an ka jamana kɔnɔ crise damadɔw kɛra an ka jamana kɔnɔ yan kodɔnnaw ye hakili jagabɔ kɛ ka solution ɲini a la états généraux kɛra yan nɔ corruption na ko yurugu ɲɔgɔn ɲɛlen don kalankɛlabaw ni warilabaaralaw ni comptable ni maa caman farala ɲɔgɔn kan mais solution ma sɔrɔ a la parce que halisa corruption ma se ka kɛlɛ kalanko éducation états généraux kɛra éducation na ko kalanko tiɲɛlen don u ye tile damadɔ kɛ inspecteurs ni directeurs ni maîtres kalannenbaw u t'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan solution ma sɔrɔ a la états généraux kɛra foncier ko la n'o ye dugukolo ko ye solution ma sɔrɔ nin si la Maïcha i b'a dɔn solution t'a la furu kan parce que solution ma ɲini adamadenya yɛrɛ la parce que adamaden de bɛ nin bɛɛ base la adamaden de bɛ nin bɛɛ base la n'an ye solution ɲini nin fɛn o fɛn na adamaden min bɛ ka na nin bɛɛ kɛ ni solution ma ɲini adamadenya yɛrɛ la an tɛ sabati sɔrɔ abada o la fo ka réflexion kɛ ka état général kɛ adamadenya yɛrɛ de kan n'an ko k'an bɛ état général kɛ adamadenya kan an bɛ taga min adamadenya bɛ daminɛ furuso de kɔnɔ n'i y'a mɛn société a bɛ daminɛ ga de kɔnɔ a bɛ daminɛ du de kɔnɔ foyer de kɔnɔ foyer ye cɛ ni muso de ye fɔlɔ furu de bɛ base yɛrɛ o la fo an ka segin ka taa furuso de kɔnɔ mun de la adamadenya tɛ ka ɲɛ est ce que furuso sigicogo ka ɲi wa anw fɛ yan nɔ furu laada saba de bɛ ɲɔgɔn fɛ yan nɔ diinɛ furu b'an fɛ yan laada furu b'an fɛ yan an ka diɲɛ laban sariyaw fɛnɛ n'o ye tubabu nansara sariya ye o fɛnɛ furu b'an fɛ yan ni saba bɛɛ de furu b'an fɛ yan et puis nin bɛɛ bɛ anw ka furuso de kɔnɔna na silamɛ du kelen i bɛ taa sɔrɔ silamɛ furusiri niyɔrɔ b'a la an ka laada niyɔrɔ b'a la jamana sariya fɛnɛ o fɛnɛ niyɔrɔ b'a kɔnɔna na ni saba bɛɛ bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo di ka taga ni ɲɔgɔn ye gɛlɛya bɛ ka bɔ fan jumɛn de fɛ nin bɛɛ lajɛlen bɛ réflexion kun bɔ kodɔnnaw jamana faamaw muso promotion de la femme olu kan ka réflexion kɛ nin kan kosɛbɛ parce que furuso gɛlɛya a bɛ muso de kan ka tɛmɛ cɛ kan a kɔlɔlɔ ka bon muso de ma ka tɛmɛ cɛ kan ni furusa nana furusa kɔlɔlɔ ka bon muso de kan ka tɛmɛ cɛ kan o la promotion de femme ministère olu kan ka réflexion kɛ mun de bɛ ka na nin furusa ye mais i ma deli ka nin mɛn ninnu ka kuma la a tɛ faamaw ka kuma la a tɛ fantanw ka kuma la a t'u ka programme na dɔnnibagaw olu b'u ta kɛ kutuba minnu bɛ kɛ ani n'a ka kelen-kelen minnu ser'u ma o b'u da maga la ɲamakala minnu yɛrɛ bɛ furu démarche kɛ olu minnu yɛrɛ kan ka a kuma fɔ walima ka solution ɲini
furu tiɲɛlen no ɲamakalaw yɛrɛ fɛ bi ka tɛmɛ hali hɔrɔn yɛrɛ fɛ n'a kan jɔn de bɛna solution ɲini nin ye gɛlɛya belebeleba ye an kɔni ta ye k'a kuma fɔ a ka kan an ka solution ɲini a la n'i y'a bilama ye après 10 ans après 20 ans an ka société furuko bɛna kɛ cogoya di denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu bɛ ka lamɔ nin gɛlɛya la cɛ ni muso ni ɲɔgɔn cɛ a dɔw yɛrɛ b'a tellement que imam i ka kuma latigɛ tɛ tellement que furu yɛrɛ a kɛra fɛn dɔ ye alors que fɛnba de don mais tellement que a minimiser an bolo fo minnu yɛrɛ ma furu olu b'a fɔ aw yɛrɛ minnu b'a la aw ma ɲɛ sɔrɔ a la fɔ donc an bɛ dɔɔnin kɛ muso gɛnɛya la fɔlɔ mais mɔgɔ t'u jalaki en réalité ne yɛrɛ kɔni kelen Maïcha mɔgɔ bɛ boli ka don fɛn de la fɛn min ka di mais maa ka girin ka don fɛn min i yɛrɛ ɲɛ b'a la fɛn min man di musow bɛ ka boli ka don furu la bi u bɛ tila k'u dɛn ka taa furusa dogo la ka bɔ u bɛ se k'u yɛrɛ sɔrɔ cogoya min na o tɛ hɛrɛ ye o tɛ hɛrɛ ye fiyewu adamaden bɛ don ko o ko la i bɛ don a la hɛrɛ de nata kama i bɛ don a la lafiya de ɲinini kama mais n'i ɲɛ b'a la k'a fɔ ko hɛrɛ tɛ a kɔnɔ o de y'a to ni muso min donna furu kelen na n'a tilara ka bɔ a b'i kali ko fo k'a sa k'ale tɛ don furu wɛrɛ la tuguni parce que a ye degun min sɔrɔ la ale yɛrɛ b'a miiri ko cɛ bɛɛ lajɛlen de bɛ ten nɔ a tɛ fɛ ka don furu la tun o la e balimamuso min bɛ yen n'o ma furu n'o ɲɛ b'a la ale kɔrɔmuso ye nin gɛlɛya sɔrɔ e terimuso min bɛ yen ni o ma furu fɔlɔ o ɲɛ b'a la e ye nin ɲɔgɔn gɛlɛya sɔrɔ a fana b'a ralentir fɔlɔ dɛ sinon ni musomanin tun ye san 22 sɔrɔ fɔlɔ an ka jamana kɔnɔ an ka société la k'a ma furu kɛ a tun bɛ kɛ lebu de y'a ma san 22 halisa e ma furu san 25 halisa e ma furu o tun ye lebu a tun bɛ kuma su la nimɔgɔninw b'u muge bɔ a la u b'a kunna da sigida la n'a ye mais musomanin san 35 bɛ yen bi a ka ko ka jɛ a n'a ka ko ka bɔli a n'a ka labɛnni a ma foyi tiɲɛ ye woromabɔ nɔfɛ a kun ma deli ka ko a preselen tɛ oui parce que a bɛ ka taa fɛn min na a b'a dɔn ko man di o ni de ye ko yɛrɛ gɛlɛya wa minnu fana bɛ ka don Maïcha i b'a dɔn caman bɛ k'u sen kelen de don bi ka sen kelen bila kɛnɛma muso caman bɛ k'u sen kelen de don bi ka u sen kelen bila kɛnɛma an bɛ ɲɔgɔn tɛse de k'a lajɛ n'an ye ɲɔgɔn faamu n'an kunkilennaw kɛra kelen ye n bɛ tɔkelen dɔ la don n'an ma se ka ɲɔgɔn faamu ni sen donna ye maa min kɛ bozo ye ni sen fila ma don i la i bɛ k'i yɛrɛ ma hɔrɔn ye caman bɛ k'u sen kelen o de y'a to hali mairie furusiri fɔlɔ musow tun b'a exiger de ko ka mairie kɛ fɔlɔ mais bi muso bɛ ka siran mairie yɛrɛ ɲɛ parce que k'a furu sa man di a furu sa man di cɛw fana kelen bɛ k'a kɛ moyen de pression dɔ de ye musow kan ni mairie b'i ni muso cɛ u bɛ muso tɔɲɔ u bɛ dan tɛmɛ muso kan u b'u se bɛ yɛrɛ muso la u tɛ sɔn ka furu sa parce que mairie de b'u ni ɲɔgɔn cɛ musow fana bɛ sɔn min sɔrɔ tuma min na musow fana ko non an ka silamɛ furusiri dɔrɔn kɛ k'a lajɛ n'an ji taara ni ɲɔgɔn an b'a continuer sisan o furu silamɛ furusiri yɛrɛ de kan ka don ba la kosɛbɛ mais Maïcha de ye thème belebeleba dɔ ye taara mairie de don ba la ko nin ye thème dɔ ye thème min ni nin y'a dama thème de min kan ka discuter anw silamɛw yɛrɛ de y'an ka silamɛ furusiri lagosi o de kama an ka diinɛ ɲɛmɔgɔ an b'o fɔ ko barikada olu bɛ kɛlɛ min na bi ko ka silamɛ furusiri légaliser ne ko n ko kɛlɛ sɛbɛlama tɛ quoi n ka maakɔrɔw don u bɛ yafa an ma kosɛbɛ dɛ kɛlɛ sɛbɛlama tɛ quoi ala ka furu sirilen ala ka so kɔnɔ ala kumakan min kɛra ka furu min daga maabaw sigira furu min kunna n'a fɔra ko papier dɔ de bɛna o légaliser ko k'o kɛ sariya pour que e k'o bonya e dun ye silamɛ de o kɔrɔ e de sɛbɛ t'i yɛrɛ ma e sɛbɛ t'i ka diinɛ ma mais mairie furusiri yɛrɛ bɛ ka sa o mais papier kɛli silamɛ furusiri la o de bɛ silamɛ furusiri bali saya la wa silamɛw yɛrɛ ka conscience u ka diinɛ u ka ala ɲɛsiranya u ka ala kanu an'u ka hɔrɔnya o de kan k'i bali furu dɔw sali la an bɛ don an ka sujet kɔnɔ teliya la an bɛ hakɛto ɲini fɛ kosɛbɛ nin bɛɛ tun ye introduction ye k'a dɔn furu gɛlɛya a bonyalen bɛ ka se degré min na bi gɛlɛya min b'a kɔnɔ sɛgɛn min b'a kɔnɔ a ka bon ka se degré min na mun de y'an se nin na sababu jumɛnw de b'a la a sababu belebeleba fɔlɔ ye jumɛn ye Maïcha o ye furuden fila yɛrɛ ma dɔn furu yɛrɛ ye fɛn sugu min ye fɔlɔ adamaden n'i bɛ ko o ko kɛ i kan k'a ɲini k'a dɔn mun de ye nin ye n bɛ k'a don nin na mun na mais furu yɛrɛ de ma dɔn cɛ tɛ furu dɔn muso tɛ furu dɔn o ma kalan a la adamadenya la o ma kalan a so kɔnɔ o ma kalan a la kalanyɔrɔ la société yɛrɛ fana m'o kalan a la cɛ san 25 san 30 a bɛ baara la a bɛ dɔɔnin sɔrɔ a sera muso furu ye a ye muso ɲini ka d'a ma muso san 18 san 22 san 25 a donna musoya la cɛ bɔra nɔfɛ a y'a kun ko ka d'a ma a banna mais furu ye aw bɛna taa fɛn min yɛrɛ la o ye mun fɛn sugu ye o yɛrɛ ma dɔn ɲininkali gɛlɛn point d'interrogation filanan ye jumɛn ye kun tɛ anw ka furu la bi n bɛ don furu la nin kun de kama o kun fana tɛ yen adamaden i bɛ ko o ko kɛ fo
cause dɔ de ka sɔrɔ i bolo n bɛ ka na nin ko kɛ n bɛ k'a kɛ nin kun de kama ni kun sɔrɔla mɔgɔ bolo ko o ko la Maïcha i bɛ planification de kɛ i bɛ programmation de kɛ n bɛ se ka nin laɲini nin sɔrɔ cogoya di i b'o fɛɛrɛ tigɛ o laɲini sɔrɔtɔ i bɛ sɛgɛn fɛn o fɛn kɛ i bɛ ɲani fɛn o fɛn kɛ i bɛ degun fɛn o fɛn kɛ i bɛ sɔn k'o bɛɛ supporter fo ne ka objectif dɔ ɲɔgɔn fo n ko a tɛ o la n bɛ sɔn ka sɛgɛn bɛɛ ta o la ni nin objectif sɔrɔ don min na n b'a fɔ ko alhamdulilayi mais maa min bɛ don furu la ko objectif t'a la i ko introduction na san centre d'écoute de bɛ ne bolo cɛmisɛnninw ni musomaninw n'olu labɛnnen don furu kan o bɛ taa formation kɛ ne fɛ o taa kalan na ne fɛ n b'u ɲininka mun na i bɛ fɛ ka furu imam bɛ fɛ ka furu mun na wa cɛ bɔra nɔfɛ ou bien imam n sera muso furu musomɔgɔ bɛ furulen don i yɛrɛ bɛ fɛ ka furu mais kun foyi t'a la ni ne mago bɛ bazin dɔ la sisan nɔ a fɔra k'a bɛ sɔrɔ suguba la nin bitigi la i bɛ labɛn de sabati i bɛ bazin wari de ɲini fɔlɔ i bɛ taa sotarama la i bɛ taa taxi de la wa i b'o fɛɛrɛ tigɛ fɔlɔ n'i jiginna sotarama la n bɛ jigin nin yɔrɔ la ou bien n bɛ jigin taxi la nin yɔrɔ la n bɛ bɔ nin carré de fɛ i b'o bɛɛ ɲɛɲini nin bɛɛ de bɛ ɲɛɲini n taatɔ dɔ bɛ yɛlɛn n sen kan n yɛrɛ bɛ yɛlɛn dɔ sen kan tile bɛ farate n farape funteni bɛ na minɔgɔ bɛ minɛ n bɛ nin bɛɛ de accepter ka nin sɛgɛn bɛɛ kun n mago b'i ka bazin na voilà n mago bɛ min na fo n t'o sɔrɔ o fana bɛɛ la n bɛ taa bazin san ni wari min ye o k'a sɔrɔ o bɛɛ labɛnnen de don n bolo pour que n ka se ka bazin sɔrɔ n'i ye bazin sɔrɔ tuma min na ka segin ka na sɛgɛn bɛ kun na a tiɲɛ la n sɛgɛnna bi nka n taara fɛn min ɲini n y'o sɔrɔ bon furuso fana la même chose ne bɛ don furu la nin kun de kama o kun ɲinitɔ i bɛ sɔn ka sɛgɛn sugu caman kɛ i ni cɛ tɛ ɲɔgɔn faamu i ni buramusokɔrɔba tɛ ɲɔgɔn faamu i ni nimɔgɔninw tɛ ɲɔgɔn faamu nin bɛ k'i la i bɛ gɔsisi don i bɛ fantanya kun tuma dɔ la cɛ i b'i dusu kasi tuma dɔ la i tɛ hɛrɛ yɛrɛ sɔrɔ mais laɲini min bɛ n na n b'o k'o de viser n bɛ sɔn ka nin bɛɛ accepter o kama mais ni kun tɛ mɔgɔ min na dun ko ni fitini dɔrɔn a tɛ nin bɛɛ kunbɛn merci a tɛ nin bɛɛ kunbɔ parce que kun t'ale bolo a la o a tɛ se ka sɛgɛn quoi a tɛ se ka sɛgɛn a tɛ fɛ ka sɛgɛn wa et puis a tɛna sɛgɛn aussi o de kama furu bɛ don cogo min na kalo 3 kalo 4 san 1 san 2 a bɛ fɔ ko furu wulila munna furu wulila kun t'a la parce que ninnu tun ye furu kɛ ten objectif t'u la projet t'u bolo programme t'u bolo programmation tɛ yen foyi foyi tɛ yen o la fo furu ka ɲini k'a dɔn furu ye mun fɛn sugu ye o ka dɔn furu yɛrɛ fɛnɛ laɲini min banna o ka se ka dɔn a sabanan ye jumɛn ye Aïcha fo furu kalan de ka kɛ furuden fila kunna fo furu kalan de ka kɛ adamaden ko o ko n'i b'a kɛ n'i donna ka sɔrɔ a dɔɔnin t'i la i ni échec de ka sɔrɔ ka tɛmɛ réussite kan mɔgɔ si ka kungɛnɛya t'a to i ka se ka menuisier i ka taa menuisier atelier la atelier dafalen minɛn bɛɛ dafalen bɛ yen i ka taa marteau ni yiri ni pointe ta dɔrɔn k'i bɛ kurun dilan i tɛ se ka kɛ o ou bien k'i bɛ armoire dilan hali n'a sɔrɔ a minɛn bɛɛ dafalen bɛ yen mun de b'i jɛ il faut k'a k'i ka kalan la de i b'a daminɛ parantiya de la fɔlɔ ka daminɛ dɔɔnin dɔɔnin fo ka n'i kɛ a kɔlen pikiri kɛli mɔgɔ la dɔw yɛrɛ tɛ ka biɲɛ minɛ k'a turu a la mais i tɛ se ka kɛ o f'i k'a kalan de kɛ baara o baara n'i b'a kɛ réparateurs don mécanicien don wa fɛn o fɛn comptabilité wari jate dɔrɔn de don mais f'i k'a kalan de kɛ pour que i k'a ka kɛbaga ɲuman ye et puis dɔnni mana k'i la cogo o cogo chaque fois a bɛ fɔ ko nin formation bɛ yen i bɛ taa dɔ fara i ka dɔnta fana kan tuguni mais nin bɛɛ ye adamadenya accessoire de ye nin bɛɛ ye adamadenya masiri fɛnw de ye an y'an sɛbɛ don nin bɛɛ ma ka nin bɛɛ ɲɛɲini mais adamadenya yɛrɛ an ɲinɛ n'o kɔ an m'a dɔn ko adamadenya kan ka kalan n'o ye furuso ye an m'a dɔn k'a fɔ ko furu kan ka kalan n bɛ don furu la cogo min na o kan ka kalan muso kan ka cɛ minɛ cogo min na o kan ka kalan cɛ yɛrɛ kan ka muso minɛ cogo min na o kan ka kalan foyi ma fɔ cɛ ni muso ye à la rigueur leçon de morale kelen pe dɔrɔn de bɛ an ka société kɔnɔ min leçon de morale bɛ di o bɛ di muso yɛrɛ de fɛnɛ ma ko muso ka muɲu ka sabali ni leçon kɔni nin bɛ fɔ muso bɛɛ ye kadiri bangera don min na fo ka taa se sa dɔw ma ni leçon de morale bɛ d'i ma ko muso ka muɲu ka sabali mais mun de bɛ fɔ cɛ ye ala ka garisɛgɛ ɲuman d'a ma ala ka garisɛgɛ ɲuman d'a ma bon Aïcha ni duwawu nin filɛ ni duwawu tɛ tiɲɛ ye quoi ala ka sabali di muso ma ka garisɛgɛ ɲuman di cɛ ma o tɛ tiɲɛ ye an b'o de mɛn ka caya sabali duwawu bɛ kɛ cɛ de ye n'o tɛ sabali duwawu tɛ kɛ muso ye fiyewu Aïcha nafolo tɛ muso mara o nafolo tɛ mara kɛ o sabali bɛ se ka marakɛla dɛmɛ mara la ka tɛmɛ nafolo kan ni sabali b'i la i bɛ se k'i ka maradenw mara ka tɛmɛ ni nafolo b'i kun kan mais n'a ye nafolo ko duwawu kɛ cɛw ye wa an b'o de société kɔnɔ bi parce que an bɛɛ kɛra matérialiste ye wa cɛw ye nafolo sɔrɔ mais est ce que musow lafiyara cɛw ka furu la bi yan
I b'a fɔ ko nafolo yɛrɛ de y'a tɔ juguya. O de y'a to. Muso yɛrɛ b'a fɔ n bɛ fantan fɛ furu fɛ bi ni waritigi fɛ furu ye. Ala ka barika don i la. Ça veut dire que nafolo de bɛ ka tiɲɛli de kɛ parce que an kɛra matérialiste ye ni cɛ min fana nafolo sɔrɔ ka sɔrɔ sabali t'a la ka sɔrɔ conscience t'a la ka sɔrɔ diinɛ t'a la ka sɔrɔ danbe t'a la o bɛ nafolo nin kɛ ka tiɲɛli de don muso kunna a bɛ dan sago muso sanfɛ de. Muso dɔw bɛ yen nɔ a bɛ so ɲuman kɔnɔ a bɛ dumuni duman kɛ a bɛ mobili ɲuman kɔnɔ mais a dusukun ye tasuma a bɛ sigi clim kɔrɔ mais a sɔn ye tasuma de. O b'a yira k'a fɔ ko Ala ka garisɛgɛ ɲuman di cɛ ma Ala ka sabali di muso ma muso ta ye dan ye sabali ye koyi sabali min bɛ muso mais o bɛɛ la mariage ma se ka sauver parce que sabali furu bɛ taa sa kuma dɔ o y'a sɔrɔ muso ka sabali de banna et puis furu bɛ sa ni cɛ yɛrɛ ka consentement de n'o tɛ muso ka consentement tɛ muso sabalilen sigi a b'a fɔ n bɛ sabali ka n sigi n denw kɔrɔ mais n'a ta bɛɛ cɛ b'a gɛn ka taa ou bien cɛ bɛ taa ka furu sa ka na papier d'a ma sabali y'o solution ye wa sabali t'o solution o la fo furu ka kalan de furu kalanbaliya an ka société kɔnɔ furu dɔnbaliya nin kɛra problème belebeleba dɔ ye an ka furuso gɛlɛyaw la bi kelen a filanan o ye jumɛn ye slogan dɔ bɛ yen nɔ a ka d'an ye kosɛbɛ ou bien a kuma forme ka ɲi mais au fond tiɲɛ tɛ ko diɲɛ furu diɲɛ furu de kɛlen bɛ k'an ka bi furu tiɲɛ bi diɲɛ furu de kɛlen bɛ ka gɛlɛya dɔn ka furu kɔnɔ bi maakɔrɔbaw sen bɔra musow ka furu choix la i yɛrɛ denmuso i yɛrɛ denkɛ k'e k'i sen bɔ o ka furu choix la ko k'a ka choix to a yɛrɛ bolo une jeune fille de 17 ans 15 ans 18 ans ko kɛ ka a diya ye cɛ ɲɛna yɛrɛ maakɔrɔw bɛ kuma dɔ fana fɔ ko ni bɛɛ to ni gɛnfɛn bolo ko dɔ ta b'a ɲɛ c'est la pure réalité musomanin tɛ foyi dɔn adamadenya la mais n'i ko ko ka taa diya ye cɛ ɲini a yɛrɛ ko min ka d'a ye parents ko k'an t'an sen don a la ko diya furu de don cɛmannin san 25 san 30 ko ka taa diya muso ɲini a yɛrɛ a bɛ kɛ ni base jumɛn danbe t'a la danbe enquête tɛ k'a la diinɛ enquête tɛ k'a la juguɲumanya enquête tɛ k'a la ale bɛ muso sugu jumɛn de fɛ min ye cogo ka ɲi min ale dusukun minɛ min bɛ se de labɛnni kɛcogo la ale teriw ko ko denni min ka ɲi ale ka base y'o de ye ale bɛ taa ɲini kɛ n'o de bon musomanin fana ta cɛmanin min bɛ se ka bulɔfu la kosɛbɛ cɛmanin min bɛ se diɲɛ laban kow la cɛmanin min bɛ se manamana kow la o de y'ale dusukun minɛ o de nana furu proposé ale fana sɔnna furu ma fa ni ba sen t'a la famille fila sen t'a la ni denmisɛnnin fila olu de filɛ ka furu ju tigɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ka sɔrɔ k'a sama ka se parents ma olu fana tɛ gɛlɛya don a la olu fana tɛ gɛlɛya don a la nin ye problème de an ka société kɔnɔ u ye an ka wulu fa nkalon tigɛ ka da an ka wulu la ka n'i b'i ka wulu faga k'i bɛ a fɔ ko fa de bara pour que k'a faga an ka maakɔrɔbaw tun bɛ choix min kɛ o denw ye furu la u y'o de yɛlɛma k'o kɛ diyagoya furu y'o ye ko ka diyagoya furu dabila ko ka kɛ diyaɲɛ furu ye a daminɛna réforme 62 de la Mali kɔnɔ constitution kɔnɔ réforme 62 min kɛra après l'indépendance de 2 ans réforme min kɛra assemblée la a projet de loi taara ta yen de a projet de loi député min taara n'a ye c'est un certain Bambo a tɔgɔ de Bambo a jamu je pense Traoré la chanson de Tata Bambo donc ale de député Bambo de taara ni projet de loi ye ka taa défend ko ka diyagoya furu dabila ko ka kɛ min ka di min ye ko k'o d'o ma o projet de loi passera min kɛ ka kɛ loi ye Tata de ye dɔnkili dɔ la n'o tɛ dɔnkililan tɔgɔ de Fatumata Kuyate Ala ka hinɛ a la Ala ka yafa ma Fatumata Kuyate de ye dɔnkili da o article o la maintenant ka député Bambo tɔgɔ ta k'a don a la dɔnkili ye sanga sɔrɔ dɔnkili ye sanga sɔrɔ halisa a bɛ sanga la o Bambo de farala Tata tɔgɔ parce que Tata ye sanga sɔrɔ ni dɔnkili Bambo de o de farala Tata tɔgɔ k'a kɛ Tata Bambo Kuyate a dɔnkili de la 62 de réforme sen fɛ ko min ka di min ye ko k'a d'o ma mais n'an y'a sigi ka réflexion kɛ bi a ka kan an k'an kɔfilɛ k'a lajɛ est-ce que a sariya ka ɲi wa a man ɲi tuma min na tun bɛ fɔ ko diyagoya furu bɛ yen furu kun sabatilen don o wagati wa walima sisan de furu sabatira hakilimaya la a ka kan an ka nin réflexion kɛ kosɛbɛ a ka kan an ka nin jateminɛ kɛ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ o wagati mansaw kun impliqué don furu la tuma min na hali n'o kun ye diyagoya furu ye wa ne bɛ n den diyagoya ka muso dɔ d'a ma hali n'a man di n denkɛ ye o kɔrɔ tɛ ko ne denkɛ man di n ye o Maïcha ni den bɛ taa école la tuma dɔ la i bɛ busan ta a kama k'a gosi hali den min bɛ seconde sigi la hali den min bɛ leçon la a bɛ école chômé tuma dɔ la i bɛ busan ta a kama ou bien i b'a wele i b'a dɔgɔya k'a gosi o kɔrɔ ko den man di ya est ce que i bɛ k'a diyagoya k'a bila fɛn min na fɛn jugu de dɔn parce que e bɛ min dɔn ale ye e den ye ale t'o dɔn
e be min kala man ɲanama la e den to dɔn e de kan ka sira bɔ i den ye ka orienter et puis ka forcer ka bila ka hɛrɛ sira ka bi a t'a dɔn mais sini a bɛna dɔn ko ja karisa kun bɛ n ka hɛrɛ ne fa kun bɛ n ka hɛrɛ de fɛ wa hali kilasi kɔnɔ mɛtiriw bɛ kalandenw gosi o kelen de don tuma dɔ la i bɔlen i kelen ka diri tuma min na an ka mɛtiri kun b'an sɛgɛn koyi f'i bɛ taa mɛtiri dɔw ɲini i bɛ taa voilà ka taa ɲini ka taa remercier ka sɔrɔ ko na kun ka jugu i ma hali kun tɛ don a ka cours la mais juguya min kun don juguya ŋaniya juguya kun tɛ o a b'i ka hɛrɛ de nɔfɛ o la mansaw kun ka muso ɲini ka di u den cɛmanw ma k'u denmusow forcer comme terme min b'a la jagoya k'o di o kɔrɔ tɛ ko o man d'u ye mais imam an ka thème bɛna fɛn min fɔ sisan an ka thème t'a kan mais est ce que nin bɛɛ tɛ éducation fana échoué len dɔɔnin très bien a bɛna o fana b'a kɔnɔ parce que ni i yɛrɛ hali ni u nana ni ɲɔgɔn ye sisan ni mɔgɔ kelen sɔrɔla du kɔnɔ mun b'a fɔ k'a bɛ opposer contre ce mariage là o b'o tigi kɛ o jugu ye soit ni ba ma fara den kan k'o tigi kɛlɛ fa bɛ fara a kan k'a kɛlɛ. tout à fait hali fa ni ba yɛrɛ Maïcha i tɛ se k'a fɔ k'i b'i denmuso di cɛ dɔ ma k'a sɔrɔ e yɛrɛ m'i denmuso mara fɔlɔ denmuso k'a ko to i t'a la o ka taa sɔrɔ i yɛrɛ ye denmuso mara de fɔlɔ k'a fɔ k'i bɛ den cɛman muso ɲini ka di den cɛman ma o tɛ se ka kɛ ka sɔrɔ mara tɛ yen bon mara yɛrɛ de fana tɛ yen o de y'a ko ye o de y'a kɛ mara de tɛ yen parce que i tɛ se k'i impliquer den ka furuko la den min yɛrɛ t'e lamɛn yɛrɛ den min yɛrɛ mago tɛ e la yɛrɛ sentiment tɛ ni den min yɛrɛ cɛ dɔw yɛrɛ den bɛ wolo fo ka taa se furu ma ni den tɛ sigi ka kuma voilà bon yɔrɔ tɛ se k'a fɔ k'e bɛ impliquer o ka furuko la mais an ka société kɔnɔ ko gɛlɛya yɔrɔ jumɛn ye cɛ ni muso denni ni cɛnin n'u bɛnna furu la cogo o cogo olu fila tɛ furu kɛ surtout a société africaine kɔnɔ anw fɛ yan nɔ ni dans les pays européens occident aw yɛrɛ b'a parce que vous êtes majeur n'i ye san 18 ans sɔrɔ ka ban i ka fɛn bɛɛ b'i yɛrɛ bolo i bɛ furu kɛ ka sɔrɔ i fa ni ba da t'a la n'aw ɲɛna la o don n'aw ma ɲɛ la fɛnɛ bɛɛ bɛ taa i ka sira fɛ mais chez nous ici i mana fa i yɛrɛ la cogo o cogo ko fɛn b'i bolo k'i bɛna muso furu hali n'i muso filanan don hali n'i muso sabanan don hali n'i muso naaninan don e yɛrɛ tɛ jeliba ci k'a ka taa muso ɲini karisalakaw fɛ k'a d'i ma i kɔrɔ dɔ de bɛ yen i mansa dɔ de bɛ yen i bɛ taa fɔ de o de bɛ ɲamakalakɛ bila ni woro ye ka taa ɲinini kɛ a y'aw denmuso di yan n dɔgɔkɛ karisa bɛ yen walima n den karisa bɛ yen n bɛna d'a ma k'a sɔrɔ furu bɛ ka kɛ muso bɛ ka ɲini e yɛrɛ de a bɛ ka ɲini e min tuma la hali e tɛ denmisɛnnin hali ne min filɛ nin ye ni ne ko ko n bɛ muso furu bi ne tɛ se k'a fɔ ko ne bɛ jeliba ci ka taa ni muso ye den woro ye ne bɛ mɔgɔkɔrɔba dɔ de ɲini k'an kalifa o dɔ la o la den bɛ di o mɔgɔkɔrɔba de ma o de ka hɔrɔnya ma o de ka danaya ma o de ka danbe ma den bɛ di o de ma o bɛ sɔrɔ ka den di ne ma an ka société sigilen don o de la mais comment ça ne bɛ se ka taa engager n denkɛ ka musoko la muso ye muso min ni ne yɛrɛ ma impliquer muso ka choix la ne de ka hɔrɔnya bɛna taa ka kɛ sisan ka muso ɲini a bɛ taa ɲini kabila mɔgɔ minnu fɛ ne t'u ka kabila dɔn n t'u danbe dɔn n t'u bɔkolo dɔn o n'an ye furu kɛ ɲɔgɔn ma ye o n'an tɛ furu kɛ ɲɔgɔn ma ye nin fana ye point dɔ ye furu ɲɔgɔn ma ko bɛ an ka furu kɔnɔ ye tuma dɔ hali dɔw b'a ka tɛ diinɛ la a kuma ni mago bɛ ka discuter kosɛbɛ yan siya woloma bɛ furu la siya woloma b'a la parce que siya dɔw bɛ yen olu tɛ se ka taa ni ɲɔgɔn ye furu la cogoya si la wa hali ni silamɛya yɛrɛ base la n'o t'a la mais anw ka diinɛ jamana sariya kɔnɔ an ka laada kɔnɔna na yan nɔ n'i y'a furu sugu kɛ i bɛ taa gɛlɛya sɔrɔ a la o furu kɛbaliya de ka fisa walima kɛlen de ka fisa an fɛ yan nɔ hɔrɔnya ni danbe ko bɛ yen mais e taali ɲamakala muso dɔ furu ko parce que ko diinɛ ko siya woloma tɛ yen n'i y'o furu ka na n'a ye a bɛna ɲugun a yɛrɛ la sokɔnɔmɔgɔw bɛna ɲumanya la ko parce que ɲamakala don ou bien ale bɛ ka ɲamakala baara min exercer o y'ale fa danbe de ye o n'aw ka so laada tɛ taa mais est ce que hɛrɛ bɛ sɔrɔ o la wa o la o dabilali de ka fisa wa a kɛlen de ka fisa mais n'an taara raccrocher ten ko diinɛ yɛrɛ la ko siya woloma t'a la diinɛ yɛrɛ o ma siya ko fɔ ko a fɔra ko diinɛ de ka taga kɛ sinikɛnɛ ma k'a tila ka taa dabila n ka ɲɔgɔnna kɛra kira kelen la sallallahu alaihi wa sallam Usama ibn Zayd n'ale tun ye kira furumuso de Zainab ibn Jahash Usama ye jɔn ka hɔrɔnyalen de kira ka jɔn de don a y'a kan hɔrɔnya ni muso nin ye hɔrɔn kulobilen de kira y'a furu ka d'a ma mais a furu ma taa yɔrɔ la munna ma taa yɔrɔ la Usama tun ye kira ka sokɔnɔmɔgɔ de fo kira yɛrɛ ko ko n den don silamɛ ɲuman don mais a furu ma taa yɔrɔ la parce que muso a bɛ muso kunna ko nin ye jɔn kan hɔrɔnyalen de gɛlɛya nana don u tɛ ka ɲɔgɔn fɔ kira yɛrɛ de tilala ka furu wuli ka bɔ fila bɛɛ kan ka tila ka muso nin furu tuguni mɔgɔ bɛ se k'a fɔ ko siya woloma tɛ diinɛ kɔnɔ furu la ala k'a faamu ɲuman d'a ma. Imam waati korona dɔɔnin kameraman bɛ sinji la
ina fo anya fo an la jebago ye togo mina ni ala ma basi ke litike anga sigi laban sabula ambe tem mi kono tem barkamane do wakati ka dogo doni la baraw de do centre be anga imam bolo no e furu jigiya soye aw munu be fega taga ka conseil ni ka ladilikan ni abse ga wuli ka se imam ma imam arabe kla ka centre yoro fo habe kla ka nege juru sira labla aw munu mako be ala ya rabbi amba dili ala fe ala ka barka do anga furu la munu yara ma furu soro nu be ka yin ala ka furu man no ya ani u bela jeli imam kuma ka labana kuma kunche kuma la ile duga oke ani ka ladilikan di ambala ka wana fala ka to ka tasi an yara munu dem senu yi ladilikan di ama inshallah ala kan bɛ sɔrɔ yɛrɛ fɔ cogo min na wagati la baara ye ko ninnu ye n'o kuma ni tɔba de bɛ yen a tɔ n'ala sɔnna an bɛ sigi inshallah kuma don an bɛ san caman kɛ ka nin kuma fɔ an tɛ tila a kumaw fɔli la mais fitinin min fɔra ne bolo n'o lamɛnna ni hakili ye kosɛbɛ ka baara kɛ ni o ye o de nafa ka bon ka tɛmɛ caman fɔli kan ten an bɛ welekan min bila dɔrɔn Maisha an k'an sɛbɛ don an yɛrɛ ma adamaden ye i yɛrɛ de furu tɛ ko den ye furu tɛ fɛn den ye ɲɛnamaya sopasima so sanfɛla mana ɲɛ cogo o cogo a bɛɛ bɛ sopasima de bolo n'i ye sanfɛla jɔ ka ɲɛ cogo o cogo ni sopasima ma ɲi dɔrɔn i sigi a kan don dɔ la a bɛna bin don dɔ la muso kɔɲɔbɔli muso ka kɔɲɔ musakaw muso sigiyɔrɔko sanu i ka nin bɛɛ di muso ma mais base min b'a la n'o ma ɲɛ fu de don a bɛ taa cogo min a bɛ tila ka segin i n'a fɔ an ɲɛ b'o caman na cogoya min na bi an ka ɲɛsin furu ma ka faamaw interpeller ka diinɛ ɲɛmɔgɔw interpeller an bɛɛ bɛ kulo la bi ko insécurité bɛ jamana kɔnɔ insécurité bɛ nord la a bɛ centre la insécurité djihadistes bɛ islamistes bɛ ni insécurité kelen bɛ ka bɛɛ lajɛlen labɔ mais Maïcha insécurité dɔ bɛ an bɛɛ ɲinɛlen don a kɔ o insécurité ka jugu ka tɛmɛ an bɛ ka kulo insécurité min na o ye insécurité sociale ye min bɛ an ka foyer kɔnɔ cɛ ni muso ni ɲɔgɔn cɛ insécurité min bɛ yen il y a 3 mois seulement ou bien 4 ans Bamako kelen na yan nɔ cɛ joliya muso da k'a kan tigɛ ou bien k'a faga o kɛra Bamakɔ yan o fana ye thème wɛrɛ de ye ni an k'an bɛ don thème fana kɔnɔ o fana ka ca dɛ hali o tɛ émission kelen o ka ca ni émission kelen yɛrɛ bon o ɲɔgɔn insécurité tɛ o cɛ ni muso aw bɛ ɲɔgɔn kan so kelen kɔnɔ aw da tigɛlen don ni intervention bɛ kɛ cɛ ni muso bɛ ɲɔgɔn kan san 4 u da tigɛlen don o tɛ kuma subhanallah aw bɛ mun na so bɛ b'u ɲini ɲɔgɔn aya denw fana bɛ yen den kɔrɔbalenw fana bɛ yen denmisɛnninw tɛ dɛ a tu t'imagines n'a y'aw denw lamɔ o kan bon o de ye insécurité parce que den bɛ ka lamɔ ni hɛn sugu dɔ ye den bɛ ka lamɔ ni juguya sugu dɔ ye o fana bɛ kɛ taa kɛ o de ye o ɲɔgɔnna ye kɛ a muso la ou bien o denmuso fana bɛ taa furu yɔrɔ min na o fana bɛ taa ɲɔgɔnna kɛ o de ye insécurité yɛrɛ mɔgɔ min bɛ se ka poison k'i ka dumuni na k'a d'i ma i b'a dun a bɛ se ka poison k'i ka ji la k'a d'i ma i b'a min i dalen sununŋa la a bɛ se k'i kunkololan bɛrɛ i kan k'i étouffer k'i nin tigɛ o de ye insécurité yɛrɛ a b'i gosi fo k'i jogi a b'i gosi fo k'i yɔrɔ dɔ kari nin de insécurité bon an bɛ ka vie nin de la yan nɔ a ka kan il est temps faamaw ka hakili jagabɔ kɛ furuso kɔnɔ gɛlɛya min bɛ yen an k'an sigi an ka hakili jagabɔ kɛ an ka solution dɔ ɲini a la diinɛ ɲɛmɔgɔ c'est vrai an b'a fɔ kutubaw la an b'a fɔ wajulukɛyɔrɔw la an ka effort dɔ f'u ɲɛ n tɛmɛna point in kan 2 minutes seulement an b'o yɔrɔnin dafa kalan min kan ka kɛ furuden fila kunna ne delila ka débat dɔ kɛ radio dɔ la yan nɔ n tɛna radio tɔgɔ fɔ ni chrétien dɔ de y'a débat kɛ a kɛra violence faite aux femmes a kɛra o thème de kan an nana se divorce ma animatrice ye chrétien ɲininka a ko ko aw fɛ yen mun de bɛ na ni divorce ye chrétien ko divorce yɛrɛ t'olu fɛ yen n t'a dɔn o ka bolofila fila dɔ catholique dɔ ou bien protestant dɔ ko furusa yɛrɛ t'olu fɛ yen ko mun na furusa t'aw fɛ yen ko parce que k'olu fɛ yen i ka furu tɛ siri olu ka église la abada fo ka taa sɔrɔ attestation de b'i bolo i ye formation de furu kan 6 mois sinon 1 an 6 mois ou bien 1 an pour que i ka se ka i ka attestation d'i ma n'a ka di n'i ye chrétien i bɛ se ka taa mairie la yen ou bien i bɛ se ka taa furu siri yɔrɔ wɛrɛ mais église kɔni kɔnɔ furu tɛ siri yen abada fo ni atteste olu ka attester o la olu bɛ furuden fila former de fɔlɔ yanni u ka don furu la animatrice ne ɲininka ko baba ko aw silamɛw fɛ yen don n bɛ mun fɔ ala an ka silamɛ furu siri yɔrɔ la cɛ ni muso tɛ ye yen nɔ kuma tɛ fɔ yen nɔ formation tɛ kɛ cɛw kunna formation tɛ kɛ muso kunna furu fɛn bɛɛ sara wa a banna furu serew bɛ a banna cɛ fa y'a di ba y'a di tout est matériel furu fɛn ɲininkali matériel o dɔrɔn bon jagoya bon fa diinɛ ɲɛmɔgɔ an fana ka kun ka bɔ sunɔgɔ la an k'a dɔn k'a fɔ furu sirili cɛ ni muso kɔfɛ farati b'a la bi an k'u wele ka na k'u lasigi
am se ka min fu yango fu ye anga programme do glan anga fu na o ka segin yana anga bukan be papier kula de anga fu na o ka segin kana min ba fe ala tala min ba fe ala kira tala silamɛ min fɔ cɛ kan k'i comporter comme muso kan k'i comporter comme an ko formation ko kunna hali n'a ma papier d'u ma an ko bila mais imam i ka kuma latigɛ tɛ est ce que ne hakili la silamɛya ye u bɛ dɔ karamɔgɔ bɛ dɔ fɔ an ye ko furu ɲɔgɔnma fila ni ɲɔgɔn cɛ ko hakɛ tan bɛ cɛ ni muso bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ mais pourquoi pas an t'a ɲini ka séminaire organiser cɛw ni musow kunna hali ni musow ka musow ta kɛ cɛw ka cɛw ta kɛ ka furu yɛrɛ ɲɛfɔ voilà et pour la formation bɛ kɛ mais formation minnu bɛ kɛ à 99% muso de b'a formation kɛ n'o tɛ formation bɛ kɛ association islamique dɔ bɛ ne yɛrɛ bolo min b'a gérer Al Ikhlas communicatif comme Lafiyabugu ne ye vice président an bɛ formation caman kɛ i n'a fɔ tɔn caman bɛ musow yɛrɛ ka tɔnw bɛ yen u bɛ séminaires kɛ u bɛ ne yɛrɛ wele ka taa caman na n bɛ taa formation kɛ musow yɛrɛ kunna pour la première fois en 2014 formation ka kɛ cɛw kunna gestion du foyer la anw de ka tɔn y'a kɛ ne yɛrɛ ka centre nin ka créer a bɔra o de séminaire senfɛ pour la première fois ko cɛw ka former an ko cɛw ma deli a la a notion tɛ cɛw kunna musow bɛ se ka na 2 jours kɛ 3 jours u bɛ taa ni ka segin kɛ u bɛ formation kɛ dilan labɛn cogo dumuni labɛn cogo n'i cɛ nana i b'a kɛ tan de mais musow ye nin bɛɛ kɛ i yɛrɛ bɛ t'o formation k'a la i bɛna kɛ fɔ i b'a pratiquer mun yɛrɛ la o bɛ a tɛ yen o patience yɛrɛ t'olu la e bɔn ɲɛ sa ni furu tɛ fankelen ma ye n'a ye cɛw musow former a ye cɛw fana former imamu an falakaw former olu de ye ko in gɛlɛmama yɔrɔ n'o tɛ an courage b'anw na o la c'est pour vous dire que alhamdulillah cɛw ka formation an ye dɔ k'a la o idée de y'an bila an ko yani an ka to cɛw formali la ka to ka musow fɔ parce que question dɔw bɛ na kuma dɔw la il faut que les deux répondent en même temps voilà l'avis des deux pour pouvoir faire une synthèse ou bien e karamɔgɔtɔ e sigilen b'i ka misiri kɔnɔ e sigilen b'i ka so kɔnɔ muso bɛ taa a bɛ t'i plaigner fɛn dɔ la ne ye muso ka question jaabi muso ka kuma fɔlen na dɔrɔn i bɛ fili fu fila dɔrɔn ou bien k'i to séminaire yɛrɛ la muso bɛ na ni ɲininkali dɔw ye a ɲininkali i bɛ taa sɔrɔ a mago bɛ temps de la pour que k'a jaabi ou bien pour que a tigilamɔgɔ sensibiliser a bɛ se ka ye bon o la mun yan'an ka to la pour que an tɛ centre dɔ dayɛlɛ nin baara nin kɛ de kama a idée nana an na ka centre créer nin de kama tan nɔ an fana bɛ k'an seko k'a la ni ala sɔnna an jigi b'a kan a bɛ nɔ bɔ centre bɛ Lafiyabugu kɔda la centre furu jigaso a bɛ Lafiyabugu kɔda la ne yɛrɛ de ye a président ye alhamdulillah an bɛ mɔgɔw wele soit diinɛ ko t'a la taabolo ko t'a la an bɛ maa bɛɛ sɔrɔ furu ye furu kelen pe dɔrɔn adamadenya kɔnɔ furu ye kelen pe dɔrɔn de silamɛ ni silantan bɛɛ lajɛlen dama ka kan a la an bɛ conseil di mɔgɔ ma an bɛ formation kɛ an bɛ orientation kɛ formation individuelle cɛ kelen ni muso kelen an b'u lasigi o ni min ka kan programme b'an bolo an b'a d'u ma an bɛ a formation journée fana kɛ n'o ye jamata ye an b'o fana kɛ ni mɔgɔ minnu mago bɛ centre la o bɛ se k'an yɛrɛ wele inchallah an bɛ rendez-vous d'u ma n'u nana an bɛ se ka jɛ ka min kɛ ɲɔgɔn fɛ an b'o kɛ ɲɔgɔn fɛ inchallah i bɛ se ka numéro fɔ ok contact ye 76 05 61 33 76 05 61 33 ni mɔgɔ minnu y'an wele an bɛ rendez-vous di inchallah n'an sigira ka baro an b'a jigin nafa bɛ sɔrɔ a barow la kosɛbɛ ayiwa alhamdulillah an hakili la faamuyali caman sɔrɔla imam ka walawalali ninnu na an b'a ɲini ala fɛ ala ka ni kumakan sanuma ninnu ta ka baaraw kɛ n'a ye ala ka a kulo ni a kɛli dusu ɲuman di an ni an lajɛbaga bɛɛ lajɛlen ma k'an filɛlibagaw fo mali kɔnɔ mali kɔ kan Facebook YouTube Instagram o n'a ɲɔgɔnna caman a ka taa k'aw abonné an ka jɛmukanw la n'o ye dɔnnibaaw olu ka kɛnɛ ye DMS TV o sanfɛla la YouTube ni ala sɔnna a ma aw bɛ ni jɛmukan in bɛɛ lajɛlen sɔrɔ fo ka taa se jɛmukan wɛrɛw ma ni ala sɔnna a ma an bɛ an lajɛbagaw bɛɛ lajɛlen fo aw minnu bɛ fɛ ka aw sen don an ka jɛmukan na sponsoring partenariat minnu o tɛ san sɔrɔ juru kɔ aw bɛ numéro minnu bɛ ka tɛmɛ écran duguma nin wagati in na a bɛ olu ta ani an ka ɲɛmaaya bolo ma a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an bɛ imam fo kosɛbɛ kosɛbɛ a ka cɛsiri ani a ka wulikajɔw la musow ye cɛw ye alisilamɛya ye diinɛ ye an b'a fo ka wale ɲuman dɔn ko ani ci a ka nali la an ka plateau sanfɛla la an bɛ a ɲini lajɛbagaw fɛ fili min mana ye kuma la o ye ne kalanden ka fili ye o tɛ imamu ta ye inchallah an b'a fɔ a k'an bɛn sigi ɲɔgɔn wɛrɛ ma dɔnnibaaw ka kɛnɛ o sanfɛla la assalamu alaikum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. bismillahi rahmani rahim. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين